Ambe Desamuru kalo kiletana ni obena arabama samba flamuga aniduru Mali kunafoni na jabaw hayaw bismillah au ka don kibaria ulu kenega Anka bi kunafonia folo be talike anga jamana marabolo nyama Premier Ministre General de Division Abdoulaye Maiga Ambe wakati mene ko sisan ale be senabolila la Guinée Conakry jamana ale konnana akoninga ni senabolin senfɛ ani anga jamana ministri chama olu de tara ɲɔgɔn fɛ o dɔ be talike anga jamana ministri mun ka baara ɲɛsin bɛ lakana kuɲɔma General de corps d'armée Sadio Kamara fo ka taa se anga sɔrɔ ko ministri o ma ni o ye Ali Fuseni Sanu ye ale ni fɛn mun ye anga ministri so mun ka baara ɲɛsin bɛ bolimafɛnw ale ni sirabagaw koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma Madame Dambele Madina Sisoko ana ɲɔgɔnna caman an ka jamana premier ministre a ka nin taama in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye cogo mun na Mali ale ni La Guinée jamana bɛ se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka baara caman sigi sen kan donna nata olu kɔnɔna na u ka kuma fanba o de bolila fɛn mun ye projet ferroviaire ko mun ni a bɛ Mali ni La Guinée kofɔ ni o ye ka nɛgɛboli sira ni a bɛ fɔ ma ko arayi ni k'o da La Guinée Conakry ka don n'a ye Mali kɔnɔna na u ka kuma fanba o bolila o kan o kɔfɛ u kumana fɛn wɛrɛ kan ni o ye transhumance ye o ye bagangɛnna minnu ni bɛ bɔ Mali kɔnɔna na ni ka taga don La Guinée Conakry jamana ale kɔnɔna na u kumana olu ka koɲɛ olu kan ni nɛgɛru ka kuma fanba ye mun kɔni kɛra Mali ale ni La Guinée Conakry ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana premier ministre ka nin taama in ale senfɛ Direction des services sociaux des armées ni o ye an ka finitigilakaw ka cakɛda so ye mun ka baara ɲɛsin bɛ finitigilakaw ale ni finitigilaka gansanw civil olu ka kuɲɛw ɲɛnɛbɔli ma olu kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ an ka jamana magobatigi dɔ yɔrɔ n'a bɛ fɔ ma nazarakan na opérateur économique kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ dɛmɛ dikun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ala ye an ka finitigilaka minnu miniji dɔgɔya kɛlɛ daga yɔrɔ olu la olu furumuso fo ka taa se o den olu ma dɛmɛ nin dikun ye olu ma olu de ko ye kunnafoniya olu kirala k'a yira tuguni k'a fɔ ko nin dɛmɛ yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min ye malobɔrɔ 800 ale ni tulu buton caman o kɔni dira nin kɔni lajɛ in yɛrɛ senfɛ walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni k'o sɔrɔ an ka jɛn ni ka commandant Moriba Dumbuya ale lamɛn ale ye service in yɛrɛ ka kuma lase ba ye mais nin ka bon hakili ma mais hakilimaw b'a faamu alhamdulilahi rabbil alamin tuma min na an ka jamana kuntigi son excellence le général d'armée Assimi Goïta a ko jamana den bɛɛ k'i se ko jamana jɔ la bɛɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de humu kɔnɔna la ko ni dɔrɔmɛ 20 b'i bolo n'i b'a dɔn i bɛ se ka 15 ka dɔrɔmɛ 5 kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ k'i ye faso dɛmɛ siga tɛ a la o Assimi kɛlɛ yɛrɛ ale jamana ye wari min ta k'a kalifa la n'o ye fond de souveraineté ye k'a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye a y'i ba bɛɛ la fɔlɔ a tun b'a tila fila ye tila fila tun bɛ kɛ ka dɛmɛ kɛ tilayɔrɔ kelen a tun bɛ baara kɛ n'o ye a y'i ban sabanan in fana na k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka jamana dɛmɛ n'a ye mɔgɔ mun mago bɛ dɔgɔtɔrɔso ekɔliso ani fura ani bana dumuni ani ji ko k'a di olu ma a y'i ba bɛɛ la donc cɛ bɔ da yɛrɛ bɔ ye a ye tigɛrɛ fɔ son excellence général d'armée Assimi ye mais bi an balimakɛ in y'a ka wele kan mɛn bi m'a bila dɛmɛ la mais a tun tɛ anw yɔrɔ dɔn k'an kana tɔgɔ fɔ a gɛlɛyara nin ye opérateur économique de ye sɔrɔ ka sɔrɔ ɲɛɲini ka tɔnɔ sɔrɔ ni o ye opérateur bamanankan a bamanankanma ye ka baara kɛ ka feere kɛ ka tɔnɔ ɲini k'i sigi ni tɔnɔ ye mais ale ko ni ala sɔnna ma ale bɛ tɔnɔ min sɔrɔ ale kelen n'a ka denbaya n'a ka baarakɛyɔrɔ kelen tɛna dun bilen ko minnu tora jamana kɛlɛ la minnu tora jamana kunko la n'u sɔnna k'u joli bɔ jamana ye n'o y'an ka armée ni sécurité ni paramilitaire minnu tora kɛlɛ dagada la k'a na dɛmɛ ta k'a di service social des armées ma a k'a di olu denw n'u musow ma k'a ni ce awɔ k'a ni ce k'a ni ce parce que a ye musaka min don nin na n'i y'a musaka jateminɛ malo bɔrɔ 800 malo bɔrɔ 800 sɛgɛni bɔrɔ 800 muso a ye tɛgɛrɛ fo la 800 ɔ tulu bidɔn 1000 ani 200 a kɛra ala ɲɛna wallahi a kɛra ala ɲɛna ɔ mais an bɛ min fɔ a ye dɔrɔn cɛsamusow ni yatimɛw tɔgɔ la ko opérateur économique don ɲina san baara ka ban n'o ye 2025 ye a k'a ka audit kɛ k'a lajɛ joli bɛ n bolo n ye joli sɔrɔ awɔ ɲina 2025 kɔnɔ n ye joli sɔrɔ nin cérémonie bannen kɔfɛ a k'a jateminɛ yanni 2026 nin waati kelen na n'i y'a di ala ma ala b'a di ma
awo ala b'a di ma ayi ala tɛ juru don mɔgɔ la ma a bɛ juru sara dɛ o tuma a k'a ka économie lajɛ n'a sɔrɔ ala tun y'a ka économie kɛ 9 ye ala taala b'a dafa 10 na ala yɛrɛ jɛra n'o ye. ka sanga ni an ka finitigilakaw ka ɲɛma état major général des armées ale ye bataki bɔ ka sanga ni bi décembre kalo tile 10 ye san 2025 bataki mun kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw olu kɔni ye wulikajɔba dɔ kɛ kunungo décembre kalo tile 9 fɛn min ye région de Nioro ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sebabugukaw olu fɛ yen nɔ wulikajɔ mun yɛrɛ kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw olu dagayɔrɔ caman na ni ka tɛgɛda kɛ u bolofɛn minɛ caman kan an bɛ wagati min na i ko sisan an ka finitigilakaw ka ɲɛma a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko an ka finitigilakaw kɔni kɛlen don ka wulikajɔ sabati Sebabugu a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na walasa fɛn min ye jatigɛwale tigilama mun ni u dagalen bɛ ni marabolo kofɔta in na don n'a nataw la tɛgɛ bɛ se ka da u bɛɛ lajɛlen kan cogoya min na. an bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ tɛgɛda kɛra cɛlaka dɔ kan mun ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ yala alabatoso olu kɔnɔna na ni o ye misiri kɔnɔnaw ye ka misiri ninnu batiri yɛrɛ kɔni siɲɛ kuma sera premier arrondissement ma olu ma wagati min na ni o ye commissaire Dawuda Sise ale n'a ka cɛdenw ye olu kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan walasa u bɛ se ka tɛgɛda kɛ ni ma kofɔta in kan cogoya min na o de hukumu kɔnɔna na décembre kalo tile 6 san 2025 commissaire Dawuda Sise ale n'a ka cɛdenw kɔni sera ka tɛgɛda kɛ ni ma kofɔta in yɛrɛ ale kan wagati min na u ye tɛgɛda kɛ a kan u y'a jateminɛ k'a fɔ ko wagati min na maaw kɔni bɛ don so kɔnɔnaw na couvre-feu ale hukumu kɔnɔna na ni ma kofɔta in kɔni tun bɛ bɔ ni ka taa nin waleya jugu in yɛrɛ kɔni kɛ an bɛ wagati min na ko sisan a bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan ani ɲangini mun ka kan o bɛ da a kan kunungo décembre kalo tile 9 san 2025 an bɛ taa lulunikaw olu fɛ yen nɔ a dogolen tɛ maa la k'a fɔ nin y'a dɔgɔkun 3 o bɔɲɔnko ye fɛn min ye jatigɛ wale tigilamaw olu kɔni tun ye bingani wale ta ni ka luluni sigida ale sɛgɛrɛ mun kɛra sababu ye fɛn min ye an ka finitigilakaw olu kɔni ye wulikajɔ sabati ni marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na an bɛ wagati min na ko sisan fɛn min ye jatigɛ wale tigilamaw kɔni dankɛrɛkɛlu la fɛn min ye luluni n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na an ka finitigilakaw ale ni an ka jamana marabaw olu kɔni ye dɛmɛ ta ni ka ni yɔrɔ sigiba olu sɛgɛrɛ ni o ye lulunikaw ye o dɛmɛ dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye malokɔrɔ caman ale ni dɛmɛ suguya wɛrɛw kunungo o taara ka di an ka finitigilakaw ka kɔmandamu ni ale bɛ lulunikaw olu fɛ yen nɔ walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni k'o sɔrɔ an ka jɛ ni ka a ja olu lajɛ. kan bi décembre kalo tile 9 san 2025 an bɛ Sikaso loloni min n'a kun kɛra bolonɛden tamasire waati laban in na loloni min ni jugu kun y'a essayer ko b'o kun bɔ nka an ka kɛlɛkɛcɛdenw ko ni jugu y'o kun bɔ k'olu bɛ woda la minnu y'a essayer k'o kun bɔ o y'olu kɛ i n'a fɔ sardine minnu sɔnna ka to wo la hali bi olu bɛ wo la ka foli ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin Mali autorité kelen-kelen bɛɛ ma ka ɲɛsin Sikaso autorité kelen-kelen la bɛɛ lajɛlen ma bi o b'a la ka wulikajɔ min kɛ a jaabi bɔla an filɛ nin ye loloni bi an bɛ se ka récitation da loloni récitation mon beau village s'appelle Loloni. Voici Loloni. Loloni est totalement libre. Sikaso n'a dafɛdugu tɛ bi k'a fɔ ko min bɛ juguw bolo ka d'a kan an ka commandant zone kelen-kelen bɛɛ o b'a la ka min da juguw kan bi o b'a la ka wulikajɔ min kɛ bi a dogolen tɛ maa la an bɛ don an nakun kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaa ko le général d'armée Assimi Goïta ko gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ maliyɛnden minnu sɔrɔ o sigiɲɔgɔn na k'ale ma ɲinɛ maa si kɔ k'a se ye min ye wulikajɔ la a se ye min ye cɛsiri la a se ye min ye dɛmɛ na a b'o ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kelen-kelen bi an b'o dɔ de kɛnɛ kan jamana ɲɛmaa le président Assimi Goïta bi a ye mobili caman de fa malo la sukaro la tuluw la dala dumuniw na ka na n'a ye loloni ka n'a di lolonikaw ma walisa o k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa dɔ bɛ yen min jɔlen don a jɔyɔrɔ la. an bɛ taa AES ale kunnafoniya olu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Burkina Faso a dogolen tɛ maa la k'a fɔ ko bi y'a tile 2 o bɔɲɔnko ye fɛn min ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na Nigériya pankurun dɔ ni o ye finitigilakaw ka pankurun o kɔni donna Burkina Faso jamana
ale sanfɛla la mun na yamaruya tun tɛ a bolo. O de hukumu kɔnɔna na Burkina Faso dugu kɔnɔna na Bobo Julaso jɛkulu dɔ bɛ yen mun bɛ wele ko Wayiyan olu kɔni bɔra ka kunnafoniya di kɛ kununko desanburu kalo tile 9 san 2025 k'u b'a da fɛn min ye AES marabaaw olu tulo kan ka fɔ ko fɛn min ye pankurun kofɔta mun ni a bɔra Nigéria jamana ale kɔnɔna na ka don Burkina Faso jamana sanfɛla la ka sɔrɔ yamaruya ma di a ma. Nin jɛkulu kofɔta in kɔni ko k'u b'a ɲini AES jamana ɲɛmaa fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Général d'armée Assimi Goïta k'u kɔni tɛ jɛn n'a ye abada fɛn min ye nin pankuru kofɔta in ye a ka segin tuguni ni ka taa Nigéria jamana ale kɔnɔna na. Halisa an bɛ to Burkina Faso jamana ale kɔnɔna na bi araba desanburu kalo tile 10 san 2025 fɛn min ye Burkina Faso kalanden jɛkulu ni a bɛ fɔ ma ko jeunesse scolaire olu kɔni ye wulikajɔba sabati bi ka sanga ni fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa Capitaine Ibrahim Traoré k'u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ka hakilitaw ma jamana mara ale cogoya la kɛnɛ mun yɛrɛ kan fɛn min ye jama camanba ni o ye lakɔliden jɛkulu ye olu kɔni bɔra k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmaa ma Capitaine Ibrahim Traoré k'u b'a kɔ su ani tile. An bɛ taa Nigerikaw olu fɛ yen nɔ. Niger finitigilakaw ka bolofara mun bɛ yen n'a bɛ wele ko garde nationale desanburu kalo tile 5 san 2025 olu ka wulikajɔ dɔ kɛra sababu ye u ye tɛgɛ da kɛ fɛn min ye marifa jagola maa dɔw kan minnu bɛ wele ko trafiquant d'armes kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bɔra Libi jamana ale kɔnɔna na ni kana don Niger jamana kɔnɔna na tɛgɛ bɛ da u kan yɔrɔ min na o kɛra Niger dugu mun bɛ yen n'a bɛ wele ko Agadez u taara sɔrɔ fɛn min ye bolimafɛn sen 4 o bɛ nin maa ninnu bolo fo ka taa se moto 2 ale ni marifa caman fo ka taa se marifa kisɛ olu ma kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin maa kofɔta ninnu ye u ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka maramafɛnw ta ni ka bɔ Libi jamana ale kɔnɔna na ni ka na feere fɛn min ye jatigɛ wale tigilamaw ma Mali Niger Burkina ni jamana kofɔta ninnu yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na ko sisan Niger finitigilakaw kɔni ye tɛgɛ da kɛ nin maa kofɔta ninnu kan. An bɛ taa Marɔku jamana ale kɔnɔna na kununko su ka dugu jɛ bi desanburu kalo tile 10 na san 2025 Marɔku dugu kɔnɔna na u ka sigida mun bɛ yen ni a bɛ wele ko Mustakabal kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko bâtiment 2 ale kɔni bɔra ka bin mun kɛra sababu ye maa 22 olu de bɔnɛna u ni la an bɛ wagati min na ko sisan maa minnu jogina u kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ni ka olu ta ka taga n'u ye kɛnɛya tigilamaw olu yɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ olu la. Mali kunnafoni lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ aw ka bi araba kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da aw tulo kan an b'a fɔ aw ka bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.